Biye araba ye muharam kalo tile 8 jira bakire kemanani ani binani duru donna kaw fo ka wale ɲuman dɔn an sugantili la baw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye. An ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale bɔra Bamako sɔrɔ ka i kunda Rusi jamana kan walasa ka taa Rusi ani farafina jamanaw ka lajɛba filanan yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan. Sigi kɛrɛnkɛrɛnnen u kɛra anw ka jamana marabaw fɛ ka ɲɛsin lakana yɛrɛ kɔni ma o sigi kɔni kɔnɔna na baaraw kɔni ɲɛsinna min ma sa o de ye MINUSMA yɛrɛ ka taali hɛrɛ ani baden na. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na Sudan jamana kan min ye fanga sinamatɔn maaw ye olu kɔni y'u fara ɲɔgɔn kan ka kunkan kelen bɔ ka yira k'a fɔ ko min ye kɛlɛ ye ko ka o jɔ. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la min ye an yɛrɛ ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta kunu tarata juillet kalo tile 25 san 2023 ale kɔni bɔra yan ka i kunda Rusi jamana kan min kɔni ye lajɛba ye a yɛrɛ kan ka taa o kɛnɛ kan lajɛ min ni a dabɔlen don Rusi jamana ani farafina jamanaw olu yɛrɛ ka lajɛ kɔni ma lajɛ in kɔni kɛnɛ kan kuma minnu bɛ ta o de ye min ye bɛn lakana ani bɔnɔgɔ la a yirala k'a fɔ sa min ye farafina jamana ɲɛma ma 40 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ye olu bɛɛ kɔni bɛna ye ni lajɛ in kɔni kɛnɛ kan ni lajɛ in yɛrɛ Colonel Assimi Goïta ka tagali kɔni bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de halisa anw yɛrɛ ni Rusi jamana ka tɛgɛrɛ ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Aissata Touré ale ye ɲinini minnu k'a ko la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Camancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale ka agendaw yɛrɛ kɔni falen don kosɛbɛ a ka nin tagama in na Rusi jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛna kumaw ta nin baara dayɛlɛ ni a datuguliw la min bɛna kɛ alamisa ale ni juma. Kuma ɲɔgɔnya ale ni Rusi jamana ɲɛma Vladimir Putin olu ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni bolodalen don ni semu ye ale yɛrɛ kɔni senfɛ min bɛna kɛ sababu ye Colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni bɛna jɔnjɔn ta ko o yɛrɛ kɔni di Rusi ale jamana ɲɛma ma. Kuma ɲɔgɔnyaw fɛnɛ ani farafina jamana ɲɛmaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ale ni tagama caman wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen bolodalen don Colonel Assimi Goïta fɛ. A yirala k'a fɔ maliden minnu bɛ yen n'olu sigilen don Rusi jamana kan Colonel Assimi Goïta ale ni olu fɛnɛ kan ka ɲɔgɔn ye kɛ fo ka taa se ɲɔgɔn ye caman wɛrɛw ma minnu ni olu bɛna kɛ minisiriw olu ni ɲɔgɔn cɛ Rusi jamana ale yɛrɛ kɔnɔna la. Yaasa fɛn min ye baara ɲɔgɔn ye Rusi jamana ale ni an ka jamana ale ni ɲɔgɔn cɛ olu baarasenw bɛ se ka sinsin cogo min na. Yaasa ba bɛ se ka don an ka jamana a nafasɔrɔ siraw ni a kalan siraw ale ni a tagaɲɛli olu koɲɛw la cogo min na. Rusi jamana ɲɛma Vladimir Putin ale ka message dɔ fɛ min kɔni bɔra tɛnɛndon a kɛra media caman olu sira fɛ a ka kumaw na a y'a yira k'a fɔ ni sommet Rusi Afrika atako filanan min filɛ n'a bɛna sigi sen kan a y'a yira k'a fɔ nafa caman de bɛ a kɔnɔna la. A y'a yira k'a fɔ olu ka jamana ale ni farafina jamanaw olu cɛla baaraw o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ kuma ye u bɛna u sinsin min yɛrɛ kan kunfɔlɔw la kosɛbɛ wa a y'a yira k'a fɔ olu baara ninnu bɛna kɛ baara kunfɔlɔw ye a bolo san 10 nata ninnu kɔnɔna la wa a y'a yira k'a fɔ baaraɲɔgɔnya min bɛ olu ni farafina jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o baaraɲɔgɔnya ninnu sinsinnen don kosɛbɛ wa a kɛlen don basigi ale ni danaya de kɔnɔna la. A ka fɔ o la sisan a y'a yira k'a fɔ Rusi jamana bɛ farafina jamanaw dɛmɛ yaasa u bɛ kɛlɛ minnu na o kɛlɛw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban ale ni u ka miirinaw ye mun ye u bɛ se ka u dɛmɛ o siraw kan. A kun b'a ye ka se ka ba don u ka jamana ale yɛrɛ yɛrɛyaw la ale ni a lakanaw olu baaraɲɔgɔnyaw kɔnɔna la a yira k'a fɔ soba caman ale ni nafasɔrɔ siraw caman Rusi jamana ye dɛmɛ kɛ k'o ɲɛsin farafina jamanaw ma o sira kan. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye médecin baw caman ye ingénieur ale ni officier militaire fo ka taa se enseignant africains ma olu caman ye kalansenw kɛ ni o ye ka u former Rusi jamana kɔnɔna la. Vladimir Putin ka fɔ o la sisan nɔ a y'a yira k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya min bɛ olu ni farafina jamanaw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a kunba ye yaasa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka i ka nafa yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la cogo min na wa ko olu ka baara ye ka se ka fɛɛrɛ ɲini degun minnu bɛ farafina jamanaw kan wa k'u t'a laɲini don si kelen k'a fɔ k'u bɛna fɛn dɔ de ta k'o jagoya u baarakɛɲɔgɔnw kan u yaasa u se ka baara kɛ ni olu ye cogo min na. Olu ka baara bɛ ɲɛsin min ma o de bɛ tali kɛ jamana ale yɛrɛ bɔnɔgɔ la o yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo min na olu ka baaraw bɛ ɲɛsin o ma ale ni ka o jamana kofɔlenw ko o bonya ni o yɛrɛya ko o to u bolo. A kɛrɛla k'a yira a ka fɔ o la tuguni k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ka jamana u bɛna na balofɛnw minnu bɛ bɔ Rusi jamana kan ka olu bila ka na farafina jamanaw kɔnɔna la don n'a nataw la ka sabu kɛ u yɛrɛ kɔni kan ka o balofɛn ninnu kɔni bɔ wagati kunkurunin kɔnɔna la.
sisan an da bɛ se MINUSMA ka tagaliko ma ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kan. Ni kuma kɔni tun bɛ sen na sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan, sigi min ni a yɛrɛ kɛra ka ɲɛsin lakan yɛrɛ ma anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na. Sigi yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo, o de ye anw yɛrɛ ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goyita, wa sigi yɛrɛ kɔni kɛra fanga jamana la salle de banque la Kuluba. Min kɔni ye ni sigi ye sa, a kun de ye walasa ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa MINUSMA yɛrɛ bɛ se ka taga bɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na hɛrɛ ani baden kɔni na. Sigi kɔni laban na anw yɛrɛ ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don lakana ma ani sɔrɔdasiw yɛrɛ kɔni tɔgɔla minisiri n'o ye Colonel Sadio Kamara ye, ale ye i dantigɛ. An ka jɛ k'a ka dantigɛliw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Mali sariya sunba bɛ jamanakuntigi yamaruya ni gɛlɛya dɔw bɛ yen jamana kɔnɔ a ka se ka ministère kilew fara ɲɔgɔn kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka lajɛ nɔgɔya bɛ don o gɛlɛya na cogoya min na. Bi ɲɔgɔn ye in latigɛra o hukumu kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la MINUSMA ka tagali ka bɔ Mali kɔnɔna la, ɲɔgɔn ye tun b'o de kan. MINUSMA ka tagali maliyɛnw ka laɲini ye min sabatira ni Conseil de sécurité des Nations Unies sɔnn'a ma ka Mali ka tugu Mali ka maliyɛnw ka volonté kɔ k'u bɛ Mali bila. Donc o hukumu kɔnɔna la président de la transition ye an fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ a tun ye instruction minnu di walasa MINUSMA bɛ se ka taga ka sɔrɔ gɛlɛya ma don a la. Donc an bɛ jɛ ka baara kɛ k'u dɛmɛ u bɛ se ka Mali bila cogoya min na walasa maliyɛnw kana tɔɔrɔ sɔrɔ a la, finitigilakaw fana kana tɔɔrɔ sɔrɔ a la. O baara bɛ ka kɛ. Mais o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, instruction dira ministère wɛrɛw fana ma min bɛ talen kɛ ka da population yɛrɛ ka lafiya kan. Walasa ni MINUSMA tun bɛ yɔrɔ minnu na n'o wulila ka bɔ yen, o sigidala mɔgɔw kana se ka degun sɔrɔ, tɔɔrɔ sɔrɔ MINUSMA ka tagali kɔfɛ. Donc bi ɲɔgɔn ye kun b'o de kan. Mais n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen hakili sigi ka da kan ka f'u ɲɛna maliyɛnw ka laɲini a bɛ sabati et puis an finitigilakaw kɔni labɛnnen don, an labɛnnen don ka MINUSMA cɛdon nɔrɔ bila i n'a fɔ an delilen kun don a la cogoya min na. Nin t'an siɲɛ fɔlɔ y'a ko la, mɔgɔ dɔw tun bɛ yan minnu tun bɛ k'an dɛmɛ n'u taara, maliyɛnw tun sirannen don kosɛbɛ. Mais ala barika la bɛɛ lajɛlen y'a ye olu sera ka an ka jamana bila ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma se malidenw ma. Donc bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi, an labɛnnen don, a fanga b'an na, a se b'an na, an bɛ dugawu ni dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Sɔgɔmada in na an nana conseil la ka na an bɛ fɛ a ka kɛ cogoya min na, MINUSMA ka tali ka kɛ cogoya min na ka na ɲɛfɔ président ye ani gouvernement mɔgɔw ye u k'a dɔn an bɛ fɛ a ka kɛ cogoya min na. Donc o kɔnɔna la an ye mun yir'u la, an yira k'a fɔ a bɛ kɛ ni bolo fila de ye. Bolo fɔlɔ o ye mun bɛ kɛ k'a daminɛ ni mois de juillet la fo ka taa se août kɔnɔna na, kalo wɛrɛ kɔnɔna la. Après a tɔ in bɛ daminɛ kalo wɛrɛ kɔnɔna la ka taa se fo mois de décembre la. An y'a yir'u la k'a fɔ an bɛ ka labɛn cogoya min na, an bɛ fɛ ka kɛ cogoya min na ka don o kunkun n'a ɲɛɲɛ da la, wala k'a f'u ɲɛna pour ka se ka faamu. N'a sɔrɔla fɛn wɛrɛ bɛ yen fana n'a mago bɛ mun na an k'o f'u ɲɛna fana pour que olu bɛ ka se ka taa bolo la quoi. Donc an n'o de ɲɛfɔ président ni gouvernement mɔgɔw ye bi. Halisa an bɛ to MINUSMA ka tagali hukumu kɔni kɔnɔna na, min anw yɛrɛ ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don mara yɛrɛ cɛbɔli ma ani minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛw kɔni cɛ ɲɛnɛbɔli ma, olu fila kɔni jɛra ka sigi dɔ kɔni ɲɛnamaya, sigi min ni a yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen juillet kalo tile 21 san 2023. Baara in kɔni tun ɲɛsinna min ma sa, o de ye ka jɛkulu min sigilen don walasa MINUSMA yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa hɛrɛ ani badina cogo min na ka taa bɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na, ka olu ka baaraw yɛrɛ kɔni ɲɛɲini ani ka a ɲɛdɔn. A yirala k'a fɔ sa min ye minisiri caman ye olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan. An ka jɛ ka Ayisata Mayiga ale ka ɲininiw lamɛn ɲɔgɔn fɛ.
an ka minisiri mun ka koɲɛw bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw ta ɲɛnabɔli la ni o ye Abdoulaye Diop ta ye. Ale y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw k'u kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ walasa MINUSMA mɔgɔw ka tagali bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na lakana yɛrɛ kɔni fana kɔnɔna la. O de la a y'a yira k'a fɔ ko ni baara in kɔni kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ gouvernement ma 15 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jateminɛli baaraw la walasa MINUSMA mɔgɔw ka tagali bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na. Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko ɲɔgɔnye yɛrɛ bolila mun kan kosɛbɛ ko o dɔ ye MINUSMA yɛrɛ ka tagali labɛnw ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Ka fara o kan a y'a yira k'a fɔ ko u sigira ka miiri fɛɛrɛw fana la fɛɛrɛ minnu b'a to ni tagalen yɛrɛ kɔni tɛna kɛ ni kɔlɔlɔ ye anw ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo ka taa se nafoloko fanfɛla ma n'a bɛ f'o ma ko impact socio-économique. O tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko u kumana wagati kan ni o ye chronogramme wagati minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka finitigilakaw bɛ u ka minɛnw cɛ fo ka taa se u ka civiliw ma minnu bɛ baara la olu yɛrɛ kɔni bolo. Ka fara o kan u ka baarakɛminɛnw olu fana tacogo o ta wagatiw kuma kɛra o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan. A y'a yira k'a fɔ ko kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɛ ka di walasa délai mun fɔra MINUSMA maaw yɛrɛ bɛ se ka taa ka bɛn o délai ma cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ ŋunuŋunukan dɔw yɛrɛ bɛ ka fɔ minnu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye. Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko cɛsiri bɛna bila sen kan walasa MINUSMA maaw tagali a kana kɛ gɛlɛya yɛrɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Wa a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ sinsin mun fana kan o de ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogoya min na maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. O na kɛ sababu ye MINUSMA maaw ka nin tagali a yɛrɛ kɔni kana na gɛlɛya caman se an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Sigi dɔ ɲɛnɛmayara walasa ka baara jaabi sɔrɔ baara min ni o de kɛra observatoire citoyen sur la gouvernance et la sécurité et sur la lutte contre l'extrémisme violent et le terrorisme. O sigi yɛrɛ kɔni kɛra tarata juillet kalo tile 25 san 2023 a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye hakilina ɲiniw ye o kɔni kɛra Segu mara ani Mopti mara kɔni na. Nin sigi kɔni ɲɛmaya kun bɛ min bolo o de ye anw yɛrɛ ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don mara cɛbɔli ma n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye. Abdou Watara ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Ni sigi baaraw daminɛli an ka minisiri min ka baara bɛnnen don mara cɛbɔli koɲɛw ma ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka se Norvège o lasigiden ma an ka jamana kɔnɔ ale ni maaba caman. A laɲini tun ye min ye hakilinaba fila bɛ yen olu labaarala jamana kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw ɲininka ni ye bengani wale ale ni datɛmɛ wale kɛ ko juguya o min bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma marabolo la i n'a fɔ Segu marabolo ani Mopti marabolo jaabi minnu sɔrɔla o la ka se ka olu walawala. A hakilinaw n'i y'u ta k'u lajɛ Burkina Faso jamana ka se Mali ani Niger jamana ma ni jamana ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mamoudou Tiro ni dantɛmɛ wale kɛbaw olu ka waleyajugu ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Hakilina jagabɔ caman kɛra a koɲɛw la fɛɛrɛ ni hakilina minnu kan ka ta jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka nin ko ninnu yɛrɛ kunbɛn sigi fanba tun bɛ ka boli o de kan. Minisiri Abdoulaye Diop ye kuma ta kɛnɛ in kan a ko an bɛ waati min na bi Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ min ye Mamoudou Tilo ale ni kagana gɛlɛn ko fo ka se bɛngani wale kɛbaw ma. O koɲa ninnu y'a ta k'a lajɛ a kɛra sababu ye Mali ni jamana minnu bɛ dancɛ bɔ a koɲa ninnu ɲɔɲɛlen bɔ yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na kosɛbɛ fo ka kɛ sababu ye ka kɛlɛ yɛrɛ don kabila yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ minnu suguya yɛrɛ fana ka ca kosɛbɛ. Colonel Abdoulaye Diop ko nin kɛnɛ kan a ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa lakana ka se ka lasabati kosɛbɛ min ye sigikafɔ baaraw ye bɛn ni keleya kɔnɔna la jamana bɛ se ka basigi cogoya minnu na. Hakilina caman taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o sira kan. A ko min ye kɛlɛ ye ka ɲɛsin kagana gɛlɛn wale kɛbaw ma o hakilina ninnu a bɛ kɛ sababu ye ka se ka ɲɛtaa lasabati ale ni ka ala sinsin an ka jamanaw kɔnɔna la. A ko n'i ye baara ninnu ta k'u lajɛ camancɛ fanga ye a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mamoudou Tilo ka waleyajugu ale ni dantɛmɛ wale kɛba suguya wɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka kojugu ninnu ka se ka duga an ka jamana kɔnɔ. Norvège lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ ale fana ye kuma ta nin kɛnɛ kan. A ko Sahel bolo n'i y'a ta k'a lajɛ jamana saba min bɛ tali kɛ Mali, Burkina Faso ani Niger jamana la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ jamana ninnu kɔnɔ kosɛbɛ ka sanga ni nin waleyajugu ye ka sababu kɛ baara caman bɛ minnu bɛ ka kɛ nin sira kan baara minnu bɛ ka kɛ sababu ye ka dɔ fara kojugukɛlaw olu ka waleyajugu kan. O de kɛra sababu ye sigi bilala sen ka hakili jagabɔ ka kɛ min bɛna kɛ sababu ye maa de bɛ n'o ka baara ni waleyajugu ninnu ye ka se ka olu dibila ale ni ka fɛɛrɛ kuraw ta fɛɛrɛ kura minnu bɛna kɛ sababu ye jamana saba ka se ka bolo fara ɲɔgɔn kan politiki sira fɛ ni lakana sira u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ kɛ sababu ye Mamoudou Tilo ani maa kagana gɛlɛnw ni kojugukɛbaw olu ka waleyajugu minnu ɲɔɲɛlen don an ka jamana ninnu kɔnɔna la o waleyajugu ninnu ka se ka dabila. A jɛkulu ɲɛmaya kalifalen don maa min na ale ye kuma ta a ko kalo 5 laban tɛmɛlen olu kɔni yɛlɛla jamana kɔnɔna la ka maaw ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu ale ni Mopti marabolo kɔnɔna la nin waleyajugu minnu bɛ yen a bɛ sɔrɔ cogo di.
a fana kɔlɔlɔ ye min ye ani a kɛlen bɛ sababu ye ka lakanabaliya yɛrɛ lasabati cogoya minnu na u ka se ka o walawala olu ye. O koɲa ninnu kɛra sababu ye faamuya caman sɔrɔla a kow la. Hakilina wɛrɛw bɛna ta ka bila sen kan, fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin ko in nɔgɔya. Jɛkulu ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi, olu y'a ye k'a fɔ jamana saba bɛɛ lajɛlen de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'o la sabatira, o bɛ kɛ sababu ye ka basigi sabati a kow la. Minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye o de kɔni ɲɛnɛmayala tarata tɛmɛnen min bɛna juwe kalo tile 25 ma san 2023 fanga jabara la kuruba kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ an yɛrɛ ka jamanakuntigi bolo kolonɛli Asimi Goyita. Baaraw daminɛ kɔni na a ye foli tanuni ani waleɲumandɔn kɛ ka taa minisiri ɲɛmaa ma Dr Sogɛli Kokala Mayiga ani minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen. U ye baara min kɛ walasa min an yɛrɛ ka jamana sariya sunba kura ye o yɛrɛ talen kɔni bala. O kɔfɛ min kɔni ye jɔyɔrɔ kuraw ye o fana kalifala Mado la. Abdu Watara ale bɛ communiqué ɲɛfɔ an ɲɛna. U bɛ ladalasigi min kɛ araba o araba. A ladalasigi a ɲɛnamayala tarata don fanga dagayɔrɔ la kuluba camancɛ fanga maɲɛma kolonɛli Asimi Goyita tun bɛ kɛnɛ kan. Baara daminɛw la jamana ɲɛmaa ye foli ta ka ɲɛsin minisiri ɲɛma ani minisiri tɔ bɛɛ lajɛlen ma. U ye jija ni cɛsiri min kɛ walasa min ye sariya sunba gafe ye n'o ye constitution ye ale tɛmɛli ni a dora bala o koɲa ninnu bɛ ɲɛ cogo min na. Baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka ɲɛ k'a ye minisiriw bɛɛ lajɛlen fo o cɛsiri la. Minisiri min ka baara bɛɛlen don sɔrɔ ani jamana nafoloko koɲɔgɔnw ma, ale ka hakilinaw na yirala k'a fɔ sariya dɔ taara san 2022 a desanburu kalo tile 13. Sariya in bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka jamana yɛrɛ nafoloko koɲɔgɔnw la kɛrɛnkɛrɛnneyala san 2023 ta. A yira k'a fɔ yɛlɛma dɔw bɛna don o sariya ninnu kɔnɔna la ka sababu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ a ka suma dɔɔni. Fɛɛrɛ ni hakilina minnu kan ka ta walasa gɛlɛya minnu selen bɛ jamana sɔrɔ ma o gɛlɛya ninnu ka se ka lawuli. Ale ni an bɛ waati min na bi dɛmɛ min kan ka ta ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ waganinba ma o koɲa ninnu bɛ ɲɛnabɔ cogoya min na hakili jagabɔw kɛra ka sanga ni o bɛɛ ye. Min ye dépenses ye minnu bɛ bɔ ka don foroba nafolo koɲaw la kɛrɛnkɛrɛnneyala maaw ka sara o koɲa ninnu bɛ ɲɛ cogoya min na da dora o bɛɛ lajɛlen na. O bɛɛ kɔfɛ lakana koɲaw la an ka jamana kɔnɔ jamana sɔrɔ bɛ dɛmɛ min ta ka ɲɛsin lakana ma hakili jagabɔ kɛra ka sanga ni o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye. A yira k'a fɔ sɛbɛnni minnu kɛra ka sanga ni nafoloko koɲaw ye a dɔw bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 32 ani miliyɔn caman. N'i y'o koɲa ninnu ta k'u lajɛ olu bilala sen ka jamana ɲɛmaaw fɛ min ye ɲɛta yiriwali ye. A bɛ se ka to sen ka kudɛ cogoya minnu na fo ka se ɲɛta sinsinni bere nafolo kasabi min kan ka taa u da fɛ o bɛ bɛn sefa wari miliyari 71 an'a kunkanfɛn ma. Dépenses n'i y'u ta k'u lajɛ minnu kɔni kɛra ka ban a koɲaw n'i y'u sɛgɛsɛgɛ jamana ɲɛmaaw ka fɔ la sefa wari miliyari 262 ani kɔ. Koɲa ninnu n'i y'u bɛɛ ta ka lajɛ fana k'a fara ɲɔgɔn kan a yira k'a fɔ hakilina ni laɲiniw ye min ye. Gɛlɛya bɛ yɔrɔ fɛn fɛn la ka se ka o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ɲini k'a lakodɔn. Fɛɛrɛ ni hakilina kura minnu kan ka ta nafoloko sira fɛ an ka jamana kana balan da dora olu la k'a walawala. An ka minisiri min ka baara bɛɛlen don sanfɛ kalan koɲaw ma ale fana ka hakilinaw na a yira k'a fɔ an ka jamana ye sebaya sɔrɔ ka sababu kɛ subahana mansin minnu bɛ yen ni a bɛ wele ko centre d'intelligence artificielle et de robotique o dɔ bilala sen kan an ka jamana kɔnɔna la. Jamana ɲɛmaaw ye o dayɛlɛ a kɛra nimisi wasa ni hakilisigi ni basigi ye ka sababu kɛ ni an ka jamana ta k'a lajɛ a y'a yɛrɛ sanga diɲɛ jamanaw ma subahana mansin koɲaw la kɛra sababu ye ka ɲɛtaba di an ka jamana ma. O dayɛlɛli minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye sira caman fɛ ka se ka yiriwa la sabati. A dɔ ye kɛnɛya ye a dɔ ye kalanko ye baarako hali ka se lakana koɲaw ma. Jamana ɲɛmaaw ko kabini san 2011 hakilina dɔw kun taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka sanga ni nin ko ye ka o layiriwa ale ni k'a bila sen kan. A ka kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛma kuraw ta ka ɲɛsin an ka sɛnɛkow ma kɛnɛyako ale ni baganw fo ka se adamadenw ma hali min ye tajimafɛnw ni kɔrɔmafɛnw ye. O koɲa ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababa ye ka sanga ni nin cakɛbɔda bilali ye sen kan. Ni ye nin ko ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaaw ko an bɛ waati min na bi subahana mansinw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ adamadenw ka ɲɛnamaya ta cogoyaw la. O de kɛra sababu ye bolofaba bilala sen kan walasa nin ko in ka se ka kɛ yiriwa ye. Mali minisiriw ka ladalasigi senfɛ kibaruya dɔw kɔni dira. A fɔlɔ bɔra an ka farikolo ɲɛnajɛ ani sifilakaw o minisiriya ko jɔyɔrɔ kalifalen don maa min na a bɔra o yɔrɔ. A ko an balaka minnu bɛ yen n'u bɛ farikolo ɲɛnajɛ baara dɔ kɛ min bɛ
kɛ ni tigɛ ye n'o ye basikɛti ye a minnu si ma tɛmɛ san 16 kan olu ye jɔnjɔnba ta san 2023 ta n'a kɛra sababu ye k'an ka jamana yɛrɛ kunna wolo o kibaruya kɔni dalen cɛmancɛ fanga ɲɛmaa tulo kan ko hali nimisi wasara kosɛbɛ a b'u fo u kɛlen kɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka se an ka jamana kunna wolo n'i y'a koɲɛw ta k'u lajɛ a yira k'a fɔ an ye sanba sɔrɔ kosɛbɛ basikɛti koɲɛw la kabini san 2009 fo kana se nin waati ma sanga ni waati an ka jamana dolancilaw basikɛti bolo ma olu bɛ ka jamana kunna wolo Colonel Assimi Goïta ko a b'u fo ka cɛsiri la u ye fɛɛrɛ minnu kɛ u ka jija ka dɔ fara kan hali bi u ka to u nɔ la walasa an ka jamana dɔ ka se ka fara ka ɲɛtaa kan minisiri min ka baara bɛɛlen don kɛnɛya ko koɲɛw ma ni ɲɛtaa sabatili ma ale fana ye dantigɛli kɛ a ko baara dɔ daminɛna an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ sumaya bana yɛrɛ kunbɛli la a bɛna to sen kan maa minnu bɛ ni olu si bɛ daminɛ denmisɛnninnakaw la san 3 ka se kalo 59 ma ani maa minnu si bɛ daminɛ san 5 ka se san 10 ma san 2023 kɔnɔna la boloci baara dɔw bɛna kɛ jamana kɔnɔ a bɛna bila sen kan walasa min ye nin denmisɛnninnakaw ye u bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi sumaya bana ma a laɲini ye min ye ka se ka caman bɔ sumaya bana batɔw la an ka jamana kɔnɔ a nɔgɔman ni a gɛlɛman u bɛɛ kɔfɛ maa minnu bɛ lada dɔgɔtɔrɔsow la ka sanga ni sumaya bana ye caman ka bɔ olu la maa minnu bɛ fatu denmisɛnninnakaw la ka sababu kɛ sumaya bana ye o fana caman ka se ka bɔ o la kunfɔlɔ balo bɛna daminɛ juillet kalo tile 27 san 2023 min an b'a kɔnɔ kalabankorokaw fɛ yen n'i y'a koɲɛw ta k'u lajɛ a bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnnin miliyɔn caman ani bayirika k'olu bɛɛ lajɛlen boloci walasa u ka se ka kisi ni bana kofɔlen ma ka sanga ni minisiriw ka ladalasigi ye ɲɛfɔli kɛra ka sanga ni coronavirus bana ye a yira k'a fɔ ni coronavirus bana n'i y'a ta k'a sanga banatɔw ma i b'a ye k'a fɔ dɔ bɛ ka fara a kan dɔgɔkun tɛmɛlen ka sanga nin dɔgɔkun ma kɛra sababu ye jamana ɲɛmaw k'u b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ fɛɛrɛ ni hakilina minnu fɔra ka sanga ni coronavirus bana ye an ka olu matarafa walasa an ka se ka kisi ni bana jugu in ma an b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw kɔnɔ o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Aissata Touré fɛ. Sudan jamana kɔnɔna la u ka fanga sinamatɔn jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ni olu ye jɛkulu kura sigi k'a fɔ ma ko Alliance des forces de la liberté et du changement u ko u kɔni bɛ fɛ ka u sen don u ka jamana ale yɛrɛ kɛlɛbanw olu koɲɛw la o de hukumu kɔnɔna la CAIR u kɔni ye weleli kɛ tɔgɔ furancɛ in daminɛ la kɛlɛba min n'a bɛ ka kɛ u ka jamana kɔnɔ o kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jigi so o de hukumu kɔnɔ u kɔni ye wele bila ko fɛn min ye farafinna jamana wɛrɛ o dugu olu yɛrɛ ka finitigilakaw ka na ka se ka dɛmɛ kɛ yaasa kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban cogo min na nka fɛn min ye Sudan ale yɛrɛ finitigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni jɛnen tɛ ni o hakilina ninnu ye fɔlɔ. Cameroun jamana kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Douala immeuble dɔ binni senfɛ o kɛra sababu ye maa 37 olu bɔnɛna u ni na maa 21 olu yɛrɛ kɔni banana i n'a fɔ u ka région littorale gouverneur ale yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛfɔli kɛ cogoya min na kunnafoni kunfɔlɔ minnu dira ni immeuble ba min n'a binnen filɛ nin a kɛra sibiri ka dugu jɛ kari la gouverneur ka fɔ la hali sisan nɔ a kɛra Douala u ka jamana yɛrɛ ale dugu filanan na gouverneur ka fɔw la a y'a yira k'a fɔ ko ɲinini tɔw bɛ sen na hali sisan nɔ tɛnɛndon juillet kalo tile 24 san 2023 Célestine Kecha Cortés ni ale ye ministre ye min ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛsinen don soko ni tagaɲɛw olu ma u ka jamana kɔnɔna la ale tagara ni yɔrɔ kofɔlen na yaasa ka taa ɲɛda yɔrɔba min n'a binnen yɛrɛ kɔni filɛ nin o kɔfɛ a yɛrɛ kɔni ye nɔgɔyada kɛ k'o ɲɛsin maaw ma minnu banana ka tasibila foli kɛ k'o ɲɛsin maaw ma ale ni u somɔgɔw ma minnu ni olu yɛrɛ fɛnɛ fatura. Kenya jamana fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma Raila Odinga ale a ka nisɔngoya jira tarata don k'a jira k'a fɔ polisilakaw bɛ ka wulikajɔ dɔw kɔni ta k'o ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnena maa minnu kɔni bɛ tagama la yaasa gɛlɛya min bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka se ka olu u ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni olu ye ni wulikajɔ ninnu bɛ sen na a bɛ kalo damadama ni bɔɲɔgɔnbɔ ni wagati in na ni coalition d'opposition Amision in olu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin tagama ninnu boloda kabini marisi kalo yɛrɛ kɔnɔna na a segi sen kan ani sisan cɛ u ye wulikajɔ kɔnɔntɔn bɔɲɔgɔnko ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ k'o ɲɛsin u ka jamana ɲɛma William Ruto ma minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye mankanw caman o wulila u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la o kama finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni wulila k'u sen don a la ni jɛkulu in ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ wulikajɔ ninnu daminɛ ni sisan cɛ maa 50 bɔɲɔgɔnko o yɛrɛ de kɔni bɔnɛla ani na ka taa marisi kalo la ka na se sisan ma fɛn min ye maa caman ye olu fɛnɛ banana i n'a fɔ u yɛrɛ ka ɲɛfɔliw bɛ kɛ cogo min na.
Afrique Sud jamana o kunnafoniw na u ka sanfɛ kalanso ekɔlidenw olu tun bɛ mobili dɔ kɔnɔ o ni bisi dɔw olu yɛrɛ kɔni kun karila ɲɔgɔn na o kɛra accident ye min kɛra sababu ye maa 77 olu de banana maa 5 olu cɛla a yirala k'a fɔ olu ta kɔni ka jugu kosɛbɛ fɛn min ye Université de Johannesburg ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka kalanden 3 olu tun bɛ maaw la maa minnu taara ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la fɛn min ye Sud-Afrique a polisilakaw ye olu y'a yira k'a fɔ u ye ɲininiw bila sen kan yaasa k'a dɔn accident ninnu sababuya yɛrɛ bɔra fɛn min na. Nin de bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an ma filɛbaga mandu fo sanga ani waati Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Kolokanikaw ma n'olu dagalen filɛ nin ye Kayi mara la ko Kolokanika bɛɛ lajɛlen ni su aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma.